O de la Sogɛl ye min kɛ Mali kɔnɔ ni ne ye mɔgɔ dɔw sigilen ye ko bɛ dɔ fɔ Sogɛl ma u t'a dɔn de n'u tun b'a dɔn u tɛ dɔ fɔ a ma n'i ye dɔ fɔ Sogɛl ma bi a bɛ komi i ye dɔ fɔ Mali bɛɛ ma n'i k'i bɛ Sogɛl kɛlɛ bi a bɛ komi i k'i bɛ Mali bɛɛ kɛlɛ parce que a bɛ k'a kɛ Mali ye a taara kun fɛn fɛn kama a bɛ k'o baara kɛ e bɛ taa min e bɛ taa i kun ci kogo kun wa i b'a bila fura t'a la i b'a ye k'a to yen fura t'a la n'i y'i kun labɔ yan k'i bɛ Sogɛl kɛlɛ berekɛnɛ b'an bolo an b'a dasi kun i bɛ segin ka wo kɔnɔ ye o cɛ tɛ min bɛ se anw na réseau sanfɛ yan n'an y'an da ɲɛsin na i mago bɛ sa n'an bilali contre la i bɛ kɛ samiyɛbo ye n'an y'i kɛlɛ yan i bɛ kɛ yoko fila ye o cɛ tɛ yen an ye min kɛlɛ ko a donna da la a tɛ yen an y'an nɔrɔ cɛ fɛn fɛn ku la yan i y'a faamuya a y'a ku firifiri fo ka sɛgɛn ma buru an tilala ka mago sa ali bacili ninnu bɔra panpan na yan ko bɛ ni fanga kɛlɛ o bɛ min semasi mɔgɔw bɔra panpan na ko bɛ ni fanga kɛlɛ o bɛ min kaw jemi ninnu bɔra panpan na ko bɛ ni fanga kɛlɛ o bɛ min a fɛn fɛn y'a kun labɔ an y'a bɛɛ dasa a bɛɛ donna ka wo kɔnɔ fura t'a la kɛlɛ cogo tɛ nin fanga la parce que o bɛ ala kɔ o b'u ka jamana fɛ anw fana bɛ ala kɔ an b'an ka jamana fɛ an bɛ tiɲɛ de kan depuis an donna liti n'an ma fila fɔ depuis an ye nin kɛlɛ in daminɛ ayi an ta ye mali ko de arasa nana ko mali a ye mali bila an ye sabu an ye arasa bila ka mali ta dɔw wɛrɛ nana ko mali n bɛ ala fɛ n bɛ kira fɛ a ye kɛlɛ bila don min na an y'a bila ka faso ta hali bi ni asimi kɛlɛ bila an bɛ asimi bila ka faso ta o de y'anw ta ye depuis ala y'an da ma kuma fila fɔ mɛ fɛn dɔn bali ni lasi ni saga tɛ se k'a faamuya sinon ma sira bila dɛ a bɛ na don min na ko mali de n'a tun ko a fa mɔgɔ si tun tɛ tugu a kɔ n'a tun ko k'a ka du kɔnɔna mɔgɔ si tun tɛ tugu a kɔ n'a tun ko k'a kɛlɛ mɔgɔ si tun tɛ tugu a kɔ maa ye mali de bɔ a dabara kɔnɔ ko an ka impôt bɛ ka suɲɛ ɲɛmɔgɔw fɛ n'an m'u kɛlɛ kɔngɔ b'an bɛɛ bo jan kɔnɔ an ko nin kuma ye tiɲɛ de k'an ka impôt ta ka don sunguruba la k'an ka impôt ta ka don dulɔ la k'an ka impôt ta y'a faamuya bɛɛ la ka taa da hôtelbaw kɔnɔ k'an ka impôt sabu k'an ka nafolo buruja a bɛ kɔlɔlɔ de lase jamana ma ni ta tiɲɛ an tugura a tigilamɔgɔ kɔ a tigilamɔgɔ kɛra fila fila manɛnɛ a kɛra ba sinamuso sago a kɛra jugu sago ye an y'a bila ka tiɲɛ ta an b'o sira kelen de kan an ma jɛngɛ cɛ o cɛ n'an y'i nɛgɛ n'an y'i nɛnɛ ni kɔgɔ t'i la an b'an sen kɛ k'i ta fo lahara i tɛ jɔ n'an y'i nɛnɛ ni kɔgɔ t'i la an b'an sen kɛ k'i ta fo lahara i tɛ jɔ n'i nana ni nɛnbaraba ye ani dabaraba anw b'i nɛgɛ i y'a faamuya bala an b'i nɛnɛ kɔ n'i nana ni dabaraba ni nɛnbaraba ye an b'i nɛnɛ ni kɔgɔ b'i la ani kɔgɔ t'i la berekɛnɛ b'an bolo yan an b'i kun ci k'i da fara o de ye anw ta ye an tɛ kuma fila fɔ ye an tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ ala de kɔ an b'an faso de kɔ wari kana dan ka k'i bolo hali ni bo kɛra sanu de n'i bɛ nkalon kan i b'i kɔfilɛ i tɛ anw ye i b'i ɲɛfilɛ i tɛ anw ye an bɛ ala de kɔ an b'an faso de kɔ an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ wa cɛ o cɛ ni sira bila an jɔlen bɛ yan k'i dasi fɔ lahara i tɛ jɔ wala yanni an ka taa ɲɛfɛ i bɛ n ka foli b'i ye dan tɛ foli min na i bɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na on ensemble i bɛ n ka foli b'i ye Zeska Mete k'i fo Baka k'i fo Abdoulaye Samake k'i fo Basi Sumare k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya anw ye marakaden halalaw de k'a daminɛ k'a laban anw don anw tɛ kuma fila fɔ dɛ ka bo kɛ ka tila k'i sigi k'a dun o tɛ anw ye anw bɛ bɔ bagunu ɲamɛ n'i donna bagunu kun fa kun i tɛ ɲamaden sɔrɔ yen nɔ i tɛ fukari sɔrɔ yen nɔ i y'a faamuya bala i tɛ wolokojugu sɔrɔ yen nɔ bagunu ka bɛɛ cɛsirilen don dan bɛɛ b'a bɛɛ la a bɛɛ halaladen de a bɛɛ baarakɛla de a bɛɛ sɛbɛkɛla de i bɛ don mali leta kɔnɔ kun fo kun i tɛ bagunu ka sɔrɔ a la parce que an ma dege a la anw degera nin de la an wɔsi ka baara kɛ tiɲɛ kan k'an fa n'an baw ta anw bɛ malo ka taa min anw de b'a fɔ k'a kɛ wa nin liti in fo an da joli ma nin liti in fo an kunkolo in piki sinɔn foyi t'an bɔ yan hali n'an bɛ poussé de ka n'an sigi telefɔni ɲɛfɛ an bɛ video kɛ k'an faso kuma bɔ ka an kanubagaw fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye min ye constitution kura min bɛna dilan le 4e république ni nin constitution tɛmɛna dɔrɔn an bɛ taa 4e république kɔnɔ constitution vote bɛ kɛ le 18 juin nin kalo le 18 juin an ka constitution vote bɛ kɛ komi i y'a faamuya b'a la mɔgɔw ka danaya bɛ anw kan mɔgɔw bɛ anw fɛ mɔgɔ bɛ renseignement ɲini anw bolo su ni tile mɔgɔw de bɛ anw wele ka kunnafoni ɲini anw fɛ an ye wuli ka jɔ kɛ parce que mɔgɔw y'an wele ko vote k'a waati bɛ ka se mɛ k'u t'a dɔn k'a bɛ kɛ yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ ka an wele ko vote waati k'a surunyana mɛ ko fɛn tɛ k'a fɔ olu ye k'u t'a dɔn a bɛ kɛ faransi walima a tɛ kɛ faransi an y'an ka samara don i y'a faamuya b'a la entente dɔ bɛ yan
ale ni consulat mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn n'o ye tanti arama i y'a faamuya bala tanti arama ale ni consulat mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn a ye weleli kɛ kunu consulat mɔgɔw ko k'olu ka baara tɛ mais ɛzi bɛ yen a kama jɛkulu dɔ sigira a kama ko ɛzi olu ye ɲɔgɔn ye kunu baaraw bɛ sen na ni ala n'a kira sɔnna sabu que u ka baara bɛ ban ni baara banna vote kan ka kɛ quartier fɛn fɛn kɔnɔ a kan ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ na da bɛɛ lajɛlen tulo kan anw yɛrɛ fana bɛ tila tuguni k'a fɔ an ka video kɔnɔ vote bɛ kɛ nin yɔrɔ a bɛ kɛ nin don a bɛ kɛ nin heure i y'a faamuya b'a la a bɛ dabila ni heure ani kan ka vote ni fɛn fɛn ye i y'a faamuya b'a la an b'a bɛɛ lajɛlen da bɛɛ tulo kan i y'a faamuya b'a la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ k'olu ma carte biométrique sɔrɔ carte biométrique kelen tɛ vote kɛ n'a b'i bolo salam n'a t'i bolo n'i ka fichier b'i bolo i bɛ se ka taa vote kɛ n'a ye n'i ka fichier tɛ ni carte n'a b'i bolo i bɛ se ka vote kɛ n'a ye n'o t'i bolo i ka carte d'identité i bɛ se ka vote kɛ n'a ye n'o t'i bolo i ka permis i bɛ se ka vote kɛ n'a ye n'o fana t'i bolo i ka passeport i bɛ se ka vote kɛ n'a ye i y'a faamuya b'a la c'est à dire que u y'a ko nɔgɔya i y'a faamuya b'a la o ye nɔgɔya dan ye an b'a ɲini an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ ani fasoden ɲuman fɛn fɛn bɛ faransi yan bɛɛ jɔlen ka to ɛzi mɔgɔw bɛ baara la n'u tilala u ka baara la don o don o bɛ n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye a bɛ kɛ nin quartier kɔnɔ a bɛ kɛ nin yɔrɔ la a adresse a yiri a fɛn bɛɛ bɛ da an balimaw tulo kan mais o k'a sɔrɔ an bɛɛ jɔlen don i y'a faamuya b'a la yan'a waati cɛ n'a waati sera dɔrɔn an ka taa fili jɔ kɔnɔ wi fɔ lahara kunna wolo de bɛ constitution in kɔnɔ danbe de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ mali ka kɛ a yɛrɛ o de b'a kɔnɔ asimi ka kɛ président ye o bɛɛ lajɛlen bɛ constitution in kɔnɔ hɛrɛ min b'a kɔnɔ ne tɛ se k'a bɛɛ lakali bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a seereya k'a fɔ asimi bɛ mali fɛ o tɛna kojugu ta k'a ɲɛsin mali ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke asimi kɛra faso fɛ danbe bɛ a la mɔgɔ fɔlɔ min nana mali kɔnɔ ka tubabuw gɛn o kɛra asimi de ye mɔgɔ fɔlɔ min nana mali kɔnɔ ka dɔ fara i y'a faamuya b'a la ka dɔ bɔ a ka sara la ka don ji la ka don lakana la o kɛra asimi de ye mɔgɔ fɔlɔ min nana mali kɔnɔ ka nson minɛ k'u to kaso la minisiriya t'a la perezidanya t'a la i y'a faamuya dibiteya t'a la n'i ye faso nafolo suɲɛ a b'i minɛ k'i kari kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile asimi de y'o kɛ o bɛ taa mun don constitution kɔnɔ n'a bɛ kɔlɔlɔ lase maliyɛnw ma foyi t'a kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ nin tile fila in fana la an ɲɛ bɛ jugusago den dɔw la olu bɛ wuli ka jɔ la k'a b'an ka constitution kɔnɔ ko n'i ye muso kelen ta k'u duralen tɛ muso fila la a bɛɛ nkalonfin fɛn fɛn de hɛrɛ ye silamɛya ma o b'a kɔnɔ fɛn fɛn de hɛrɛ ye maliyɛnw ma o b'a kɔnɔ fɛn fɛn de bɛ i y'a faamuya b'a la dɔ fara maliyɛnw ka ɲɛtaga kan a bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ jugukanw ni juguya de bɛ sen na parce que ni nin constitution in passera dɔw bɛ malo olu tun bɛ kunu mali tun b'olu bolo o ma se ka constitution dilan kunu mali tun b'u bolo o ma se ka baara kɛ kunu mali tun b'u bolo an ma ji sɔrɔ an ma kɛnɛya sɔrɔ an ma lakana sɔrɔ o tila k'an ka nafolo bɛɛ buruja n'an k'u ma ko zon k'olu ma sonyɛni kɛ an ka kɛ aw kana sonyɛni kɛ mɛ dalilu kɔni bɛ yen ko maliyɛnw ye impôt sara dalilu bɛ yen ko maliyɛnw ye salen sara dalilu bɛ yen ko mɔbiliw bɛ ka dédouaner o wari ninnu taara min pɔn ma sɔrɔ ji ma sɔrɔ lakana ma sɔrɔ foyi ani asimisa ka quatrième république sigi i y'a faamuya b'a la a caman kuma bɛ suru a caman bɛ taa kaso la a caman bɛ mali bila a dɔw bɛ ji dugu ma u nana ko mun yɛrɛ ye ko fɛn yɛrɛ tɔgɔ ko fɛn dɔ bɛ silamɛya kɔnto la an ɲinɛna tɔgɔ yɛrɛ kɔ ko laïcité ɲama sɔrɔ la a y'a ye laïcité b'a kɔnɔ n'i y'a vote i kɛra kafiri ye nka cɛ mɔgɔ joli bɛ mali kɔnɔ n'i ka silamɛya ye 100% ye mɔgɔ joli bɛ mali kɔnɔ n'i tɛ walifɛn dun dɔw ta ye birika wuli de ala kibaru sɔlima mɛ danbe t'u la an bɛ nin bɛɛ kalama mɛ an bɛ duwawu de kɛ aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya hɛrɛ dɔrɔn de b'a kɔnɔ ni hɛrɛ t'a kɔnɔ anw t'an da don a la anw ye silamɛw de ye anw bɛ ala dɔn an bɛ kira dɔn asimi tɛ anw sara yan an b'an faso de kɔ depuis asimi mana anw bɛ nin sira kan depuis asimi mana anw ye président fɔlɔ kɛlɛ yan ko an ka nafolo suɲɛni ka dabila an ka nafolo burujali ka dabila ka n'i da hôtel kɔnɔ faransi su kelen i y'a faamuya b'a la miliyɔn 100 a ka dabila ji tɛ yen kɛnɛya tɛ yen lakana tɛ yen hali sɔrɔsiw u ka kan kɔnɔ ji tɛ yen anw ye nin kɛlɛ kɛ depuis asimi mana an b'o sira kelen de kan ni tiɲɛ to constitution kɔnɔ n'i ye n da don a la ala k'an sabu ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma hɛrɛ de b'a kɔnɔ kunnawolo de b'a kɔnɔ mali ka k'a yɛrɛ ye mali ka k'a ta ye o de bɛ constitution in kɔnɔ a part ça mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kuma wɛrɛ fɔ aw ye a bɛɛ nkalonfɛn ni juguya ni halaki président min nana ka kɛ a faso fɛ asimi don président min nana ka tubabuw gɛn
ka bɔ Mali kɔnɔ Asimi don o bɛ min tɔɔrɔ ta k'a ɲɛsin maliyɛnw ma a bɛ galonfin a bɛ mun tɔɔrɔ ta k'a ɲɛsin maliyɛnw ma mais ko a ka bon hakili ma nin dɔrɔn don an kana voter n'an y'a voter Asimi bɛ segin ka na a bɛ kɛ président ye a b'an ka constitution kɔnɔ n'an y'a voter an ka sanu bɛ kɛ an ta ye n'an y'a voter Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ n'an y'a voter lafiya bɛ na nin de man d'u ye dɛ nin de man d'u ye o tɛ fɛ an ka voter tête de mort bila la ne y'a fɔ yan ko n bɛ Batar sauter yan bilahi n y'a fɔ n k'i ka tête de mort dabila mais fura t'a la n bɛ baara la i photo bɛ n bolo bilahi n bɛ baara la wala o tun ye an ka constitution ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ ka voter bɛɛ ka wuyi ta tiɲɛ de b'a kɔnɔ bɛɛ ka wuyi ta danbe de b'a kɔnɔ wa waati sera déjà bɛɛ jɔlen ka to ni carte b'i bolo i bɛ se ka vote kɛ i y'a faamuya bala ni carte nina b'i bolo i bɛ se ka vote kɛ sɛbɛn fɛn fɛn b'a yira k'u ye maliyɛn ye i bɛ se ka vote kɛ n'a ye 4e république an b'a ta canw ta ko kelen 4e république Asimi bɛna 4e république sigi hali a tɛ mɛn cɛ min don duwawu b'a kɔ halaladen don a b'a faso fɛ baara ɲumankɛla don zon tɛ foyi ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ o de la mɔgɔw b'a kɔ cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin ka musokɔrɔba bɛɛ bɛ nin cɛ in fɛ k'a da mun kan a b'a faso fɛ n'a tun t'a faso fɛ i y'a faamuya bala a tɛ maa si ka barama nimɔrɔw dɔn a b'a faso de fɛ o de la mɔgɔw b'a kɔ n'a tun ma ɲi mɔgɔ tɛ tugu a kɔ kuma fa n'a ba filɛ a juguw bɛ kule ka dɛsɛ ni ala y'i bila cɛw ɲɛ c'est normal i bɛ sen ka mɛn n'i bɛ fadenw ɲɛ c'est normal u bɛ kule kɔfɛ mais Asimi ale tɛ kuma o lui il parle même pas i bɛ tile ka bo fara donna ta i b'ale kumatɔ ye wa a b'a dɔn k'a bɛ tiɲɛ de kan i bɛ tile ka kule non ale tɛ kuma lui il parle même pas ayiwa a ye dangaden ninnu minɛ cogo de dɔn quoi nin de y'u minɛ cogo ye kana kuma dɛ n'i kumana u bɛ don yɔrɔ sɔrɔ n'i kumana u b'i jogo dɔn n'i kumana u b'i sɔn dɔn n'i kumana u b'i kumakanw ta ka na n'a ye o de la cɛ natɔla ala yɛrɛ de y'a lakanda i y'a faamuya b'a la k'a bila sira ɲuman ka mɔgɔ ɲɛnama don jigitigiw masa ani président foyi tɛ kelen ye président fɛn fɛn nana a bɛɛ kuma fila fɔ président fɛn fɛn nana a bɛɛ tora panpan na kuma sidɔnbali fɔw ni layidu kolontaw la mais nin tɛ c'est vrai que nin tɛ kuma yɛrɛ fɛn min se tɛ n'i tiri sigi k'i b'o kɛ mɔgɔw ye i laban bɛ nkalon de tigɛ ni président tɛ kuma n'a ka di i k'a fɛ n'a man di i kana k'a fɛ président natɔla u ye nkalon tigɛ ka layidu ta n bɛ courant di aw ma n bɛ ji di aw ma n bɛ sira di aw ma n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ jɔn ye o mɛn Asimi da kɔnɔ ale tɛ kuma o il parle pas parce que ni k'i bɛ kuma ni ma se k'a kɛ o b'i kɛ nkalon tigɛla ye lui il parle pas et wa c'est à dire que Asimi ka silence a ka bon sankolo ani dugukolo ye Asimi ka sabali i y'a faamuya b'a la c'est à dire que a ka ɲi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan depuis ala kandama ni président ɲɔgɔn ye fɛn min bɛ hadamaden ka hɔrɔnya dafa fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ ye fɛn min ka ɲi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye sabali de ni ala ye sabali d'i ma a ma foyi to a ye fɛn bɛɛ d'i ma sabali bɛ cɛ la a ka bon hakili ma depuis a kɛra président mɔgɔ t'a muso dɔn depuis a kɛra président mɔgɔ t'a kɔrɔkɛ dɔn depuis a kɛra président ye a fa bɛ bɔgɔso min kɔnɔ hali bi a bɛ yen de le fils din jigitigiw masa an b'i kɔ fo saya n'i ma tiɲɛ bila anw t'i bila taa ni baara ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ b'i fɛ k'a daminɛ lahara fo Tokyo avion bɛ dan yɔrɔ min na bɛɛ b'i kɔ n'a ma mɔgɔ ye dugukolo sanfɛ min tɛ Asimi fɛ Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de b'a fɛ hali faransɛw b'a fɛ hali américains b'a fɛ mun de y'a kɛ kɛwale de y'a kɛ a bɛ kɛri pɔnpe quoi voilà komi amsɛntɛrɛ kura n bɛna mɔgɔ kura bila n ka page in kɔfɛ comme ça a bɛ nin bloquer ka bɔ n ka page kɔnɔ parce que a bɛna n bila nɛni la ça j'aime pas an bɛ bɔ yen nɔ min ye sɛnɛkɛlaw ka côté ye Asimi ye sɛnɛkɛlaw bila condition kɔnɔ bi a ka bon hakili ma a ye valeur de sɛnɛ la ka valeur de coton na min ye engrais fana ye k'o sɔngɔ nɔgɔya ka engrais fana ka caman ladon Mali kɔnɔ engrais bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo n'a dogolen b'i bolo a bɛɛ bɛna bɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma jigitigiw masa ne y'a fɔ aw ye dɛ n ko an ka to a kɔ c'est à dire que hɛrɛ k'a ɲini ka di Mali ma a ka di cɛ ɲɛ dɛ ka maliyɛndenw lafiya a ka di cɛ ɲɛ n'i y'a ye a ma fɛn fɛn kɛ a se de t'a ye n'a se b'a b'a kɛ wa min ye sɛnɛkɛlaw ka côté ye i y'a faamuya b'a la a y'o bila en place sɛnɛkɛlaw mago bɛ fɛn fɛn na a y'a di sɛnɛkɛlaw ma
anga coton min ye kɔɔri ye i y'a faamuya b'a la dɔ farala o sɔngɔ kan ka kɔɔri ka valeur don an ka kɔɔri la le coton ka valeur don coton na coton i y'a faamuya b'a la a y'o prix fixé dɔrɔmɛ 50 ani dɔrɔmɛ 9 dɔrɔmɛ 50 ani 9 i y'a faamuya b'a la ka coton prix ka fixé ka valeur don coton na komi valeur bɛ wari la cogo min na dɛ Assimi anw ka coton kɛ o de anw ka coton i y'a faamuya b'a la kunu valeur tun t'a la kunu anw ta tun tɛ kunu nafa tun t'a la mais bi Assimi valeur don an ka coton na an ka coton bibi na an ka cɛ a kɛra komi sanu an ka coton kɛra i y'a faamuya b'a la komi wari a kɛra komi dolari valeur min b'a la ka bon hakili ma jigitigiw masa Mali bɛ diya taman i bɛ den wolo bi a b'a ka sara ta i bɛ den wolo bi mobili bɛ d'a ma i bɛ den wolo bi i y'a faamuya b'a la hɛrɛ mugu dan Mali bɛna kɛ o de parce que Mali ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ sanu min b'an bolo a tɛ mɔgɔ si bolo jama min b'an bolo a tɛ mɔgɔ si bolo lithium min b'an bolo a tɛ mɔgɔ si bolo pétrole min b'an bolo a tɛ jamana si bolo Ala ye Mali bonya ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan ka hɛrɛ di Mali ma ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan mais mɔgɔ de tun t'an bolo mɔgɔ ko tun bɛ an na bi an ye mɔgɔ sɔrɔ danbe bɛ min na a y'an ka coton bila valeur la an bɛna cɛ kumakan k'a la pour aw k'a lamɛn Assimi bɛ ka min kɛ bi sɛnɛkɛlaw ye. Balima cikɛlaw kɔɔrisɛnɛla cɛman musoman denmisɛn mɔgɔkɔrɔba k'a daminɛ Kucala Sikaso Buguni Fana San Kita wajibi ni cikɛla bɛɛ lajɛlen nin ye kibaruya dumanba ye k'a da aw tulo kan an ka président n'o ye Assimi Goïta ye an ka PDG n'o ye Dr Nango Dambele ye an bɛ se k'a fɔ an bɛ Ala tanu Nango n'a ka cɛsiri Nango n'a ka sɛnɛkɛlaw ka lafiyali ɲɛɲinini an bɛ se k'a fɔ an bɛ Ala tanu bi a ye duguma baara fɛn fɛn kɛ a bɔra kun na an bɔtɔ filɛ kuluba nin ye Nango bonya kama Assimi Goïta ye sɛnɛkɛlaw ka kɔɔri prix kura fixé 50 ani 9 295 000 dɔrɔmɛ kelen de y'a ɲɛ 60 la kilo kelen an bɛ se k'a fɔ dɔrɔmɛ 2 de farala salon ta kan ensuite engrais gɛlɛyalenba nin k'o kɛra 2000 ani 800 engrais bɔrɔ farafinnɔgɔ ta sa o kɛra 600 ye bɔrɔ kelen kelen écoutez tranquillement o t'a bannen ye ko n balima sɛnɛkɛlaw u y'i cɛsiri engrais an bɛ se k'a fɔ fɛn ma ko Fertinova ni o farafinnɔgɔ engrais organique o bɔrɔ kelen ko dɔrɔmɛ 600 a y'o fana subventionné donc ka foli di Assimi ma ka foli di a ka gouvernement ma ka foli di sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ kɛ jɛ ka dugawu don Nango ye a bɛ kalo 2 bɔ a bɛ nin kɛlɛ la dibi la anw de b'a kalama an minnu y'a ka conseiller an de b'a kalama donc vraiment ni tare de ye an bɛ a ɲini balima sɛnɛkɛlaw fɛ sa prix ko kumaw ni docteur y'a fɔ Nango y'a fɔ an ɲɛna k'an k'a fɔ aw ɲɛna k'aw ka hakili sigi ale bɛ kɛlɛ la n'o kɛlɛ jaabi bɔra an b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment an kɛ dimi bɔ ɲina an kɛ dimi bɔ Nango la an kɛ dimi bɔ transition na an kɛ dimi bɔ Assimi n'a ka gouvernement na en tout cas CMDT lakɔlidenw sigilen don aw kɛrɛfɛ ɲina pour que fɛn fɛn degun ye an kɛ jɛ k'o kɛlɛ pour que Mali ka kɛ premier sɛnɛkɛlaw k'u ka wari sɔrɔ donc kuma laban kuma sa k'a a ɲini aw fɛ k'aw kunnafoni ko kɔɔri premier prix dɔrɔmɛ 50 ani 9 dɔrɔmɛ kelen de y'a jɛ 60 la engrais bɔrɔ kelen 2000 ani 800 aw ka tiɲɛni min kɛra aw kun miliyari 1 ni miliyari 9 ni miliyɔn 900 ani kɔ gouvernement ko k'ale b'o doni ta ko ka bɔ sɛnɛkɛlaw kun ka tila engrais 2000 ani 800 engrais organique 600 bɔrɔ kelen donc o de kibaruya ba ye teliman na k'o da cikɛla bɛ tulo kan Nango ka bonya kɔnɔ an ka ministre d'agriculture ka bonya kɔnɔ Assimi n'a ka gouvernement ka bonya. Voilà, j'espère que a y'a faamuya min ye engrais bɔra ye k'o kɛra 2000 ani 600 farafin engrais k'o ye
kɛmɛ wɔɔrɔ de farafin angɛrɛ o bɔrɔ ye kɛmɛ wɔɔrɔ de mais tubabu angɛrɛ k'o bɔrɔ ye 2000 ani kɛmɛ wɔɔrɔ. Cela veut dire que Assimi dɔ bɔ fɛn bɛɛ sɔngɔ la walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka fɛɛrɛ u ka baara ma cogo min na. Cɛ y'a fɔ cogo min na sɛnɛkɛla bɛɛ k'i cɛsiri dɛ. Mɔgɔ minnu dalen bɛ Bamakɔ ko tulu da ka gɛlɛn jaba da ka gɛlɛn Assimi dɔ bɔ angɛrɛ sɔngɔ la i y'a faamuya b'a la ka sɛnɛkɛlaw ka fɛn wari min tun bɛ yen i y'a faamuya o bɛɛ bɛna bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri. Ne yɛrɛ t'a dɔn kɔngɔ bɛ se ka Mali minɛ cogo min na o. Mali ka dumuni tɔ o de tun bɛ di Sini ma. Mali ka dumuni tɔ o de tun bɛ di Sini ma. Bi a filɛ nin ye Sini de bɛ ɲɛ anw ma. An tɛ baara de kɛ an tɛ baara fɛ. Bilahi n'an y'an cɛsiri hali an ka wulu kɔngɔ t'u minɛ hali an ka wulu bɛ ban dumuni na mais an tɛ baara de fɛ. Bɛɛ nan'i da Bamakɔ sungɔmu feere jaba feere gɔyɔ feere u ka tila ka n'i jɔ pɔvɔrɔn da ka gɛlɛn tamati da ka gɛlɛn. Pɔvɔrɔn tɛ bɔ Alizeri a tɛ bɔ Marɔku a tɛ taa ta kɔfɛ ka na a bɛ sɛnɛ Mali de kɔnɔ. N'o da gɛlɛyara o ye aw yɛrɛ de nɔ ye o tɛ fanga nɔ ye. Président y'a cɛsiri sɛnɛ barika bɛ se ka don a la cogo min na an b'a ɲini maliyɛnw fana fɛ a y'aw cɛsiri sɛnɛ la walasa an faso bɛ se ka c'est que ne ye Mali jate minɛ quoi bilahi tellement que mɔgɔw tɛ baara fɛ quoi. Or que sɛnɛ ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ sɛnɛ. Waritigiba diɲɛ kɔnɔ waritigiba le plus riche du monde sɛnɛkɛla don Bill Clinton Amérique. Waritigiba diɲɛ kɔnɔ le plus riche du monde sɛnɛkɛla don. Wari min bɛ sɛnɛ ni bagan mara la a tɛ foyi la diɲɛ kɔnɔ mais anw banna fɛn bɛɛ ma k'an da Bamakɔ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ kelen bɛ se k'i to Faransi a ka mɔgɔ 100 balo o tɛ sɛnɛ fɛ o tɛ baara fɛ o tɛ foyi fɛ a dɔw yɛrɛ t'a yala yala fɛ a bɛɛ dalen don o bɛ su bɛɛ kɛ jɛnɛya la sɔgɔma u b'u da ka sunɔgɔ o bɛ su bɛɛ kɛ suɲɛni na sɔgɔma u b'u da ka sunɔgɔ. N'an y'an cɛsiri ka baara kɛ dugukolo b'an bolo ji b'an bolo président filɛ nin ka angɛrɛ sɔngɔ nɔgɔya ka valeur don sɛnɛ la ka wari di sɛnɛkɛlaw ma n'an y'an cɛsiri an bɛ k'an yɛrɛ ye barika bɛ sɛnɛ la barika bɛ Mali dugukolo la. An k'an cɛsiri dɔrɔn an b'an ka président fo ka waleɲuman dɔn an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Maki jɔnden Macky Sall filɛ kɛwale min na Sɛnɛgali Faransi ka kɛwale don. Macky Sall bɛ baara min na Sɛnɛgali Faransi ka baara don. N bɛna aw hakili lajigin sisan Macky Sall bɛ ka kɛwale min kɛ Faransi comment ça s'appelle Sɛnɛgali kɔnɔ Faransi de b'a bila la. Nizɛrikaw bɔra la Nizɛri n bɛna aw hakili de lajigin dɛ k'a fɔ ko Macky Sall bɛ baara min na ko Faransi ka baara don. Nizɛrikaw bɔra Nizɛri k'u tɛ Bazoum fɛ a ye kisɛ ci u la ka mɔgɔw faga ani bi cɛ mɔgɔ bɔra Nizɛri yan mɔgɔ ma bɔ yen dɛ. Macron ko Macky Sall k'o ɲɔgɔn de kɛ Sɛnɛgali. Tchadien bɔra Tchadi k'u b'u ka hakɛ ɲini k'o tɛ Faransi fɛ. Tchadi président mɔgɔ joli faga ye a ka ca dɛ o stratégie kelen de bɛ Sɛnɛgali. N'an ye Sénégalais faga o bɛ dɛsɛ ka bɔ n'an ye Sénégalais faga Macky Sall bɛ 3e mandat kɛ Faransi ka baara don. An bɛ min ɲini Sénégalais fɛ aw kana Macky Sall to fanga la tuguni dɛ. Plus de 100 morts Sénégal. Mɔgɔ min banana ala kelen de b'a dɔn a dɔw yɛrɛ tɛ kɛ mɔgɔ ye tuguni n'i ka hadamadenya tiɲɛna i kɛra su ye o parce que ne bɛ nin fɔ sa dɔw b'u n'u jɔ ko 15 morts dɔw b'a ko 16 morts a ka ca ni o bɛɛ ye mɔgɔ dɔw kɛra handicapé kisɛ donna dɔw kɔnɔ y'a faamuya b'a la k'u nugu tigɛ kisɛ dɔw sen tigɛ ka b'u la sabu que n'i kɛra handicapé dɔ a bɛ komi i sara quoi. Macky Sall ye mɔgɔ min bana Sénégal ka kisɛ ci hadamaden ɲanama la dan t'a la sabu que a ye mɔgɔ min faga a ka ca ni mɔgɔ 100 Sénégali kɔnɔ jɔn de b'a kɔfɛ Faransi wa droit de l'homme mɔgɔw t'u da don nin si la dɛ. CEDEAO kolonden min bɛ anw baara ye u t'u da don nin na dɛ olu bɛ t'u da don ko de la ko Faransi osa min tun bɛ Sénégali k'o jɛnɛna ko Sénégali peuple ko ka osa jɛnɛnen dabila ko parce que ko Faransi t'a dɔn k'o ye ka Faransi économie tiɲɛ ni lagasaden ninnu ka communiqué lajɛ ne balimaw an bɛ min ɲini Sénégalais fɛ aw kana don tuguni aw kana Macky Sall to fanga la tuguni a y'a gɛn ka bɔ pouvoir la parce que mɔgɔ fagala don Macky Sall était assassin faut pas les laisser au pouvoir. Tous les Sénégalais vous pouvez sortir pour chasser Macky Sall. Il a tué plus de 100 populations. Il a tué plus de 100 personnes au Sénégal. Macky Sall a tué plus de 100 personnes. Pour plus les laisser au pouvoir, on demande toutes les populations sénégalaises de sortir maximum pour chasser Macky Sall. On demande tous les peuples sénégalais de sortir de chasser Macky Sall parce que c'était un assassin. Il a tué plus de 100 personnes
Macky Sall, il n'a pas le droit de rester au pouvoir encore. Il faut les chasser. On demande tout le peuple sénégalais de sortir, de chasser Macky Sall. On demande tout le peuple sénégalais de sortir, de chasser Macky Sall. Parce que c'était un assassin. C'était un criminel. C'était un voleur de la République. Il faut le chasser. Il n'est pas mérite de rester là-bas. Macky Sall n'est pas mérite de rester au pouvoir. Il a tué plus de 100 personnes. Il faut le chasser. Mon soutien total au peuple sénégalais. Mon soutien total au peuple sénégalais. On est avec vous. Ousmane Sonko, je t'aime au fond de mon cœur. Ousmane Sonko, mon soutien total à toi. Amba Nini Sénégal, population BF. Mba fo bamanaka na ambeso de la mata école, la mata français, amata fena. Ka Nini Sénégal, population BF. Sénégalais moun be lame. Kwa kana do sogo no tuguni Maxal Tawati de sera nie mo faima ngato pouvoir là. Hana kala mo kelende. Mo ninka boni fembe. Amba Nini Sénégal, population fait. Ou kana don tuguni ou kana Maxal to fanga la tuguni. Nie français ka stratégie de. Oye ninde ke comment s'appelle Dugu Toro Niger. Au présent à la population fera. Niger on sera na lutte botuguni. Oya ke Tchad présent ou ka population fera. Han bi la sa be fanga la. O sra kelendo o hakina kelendo o beka du Maxal kuna kwa ka population fera. Sara den fana be ka population fera. Est-ce que ninga to fanga la? Ni manga to fanga la tuguni ambo de nini Sénégalais population fait ou ka bo maximum ka Maxal gen ka bo fanga la mo fara la do ala jugu do John Dendu bonema wolodo sarado ya famia bala fendon balidu aya gen ka bo pouvoir la parce que faut ta kongolo kono ni fali bote ni ala tuye ninda tanya kama ni ala tuye ninda kunanjia kama de manda etunganga ka minanche ya famia bala ka fanga bla lafia la etunganga sabali ya famia bala ka fanga ye ka toyi mɔgɔ minnu bɛ k'e pousse k'i bila nin kɛwale la olu tɛ se ka k'u ka jamana kɔnɔ dɛ mɔgɔ minnu bɛ k'e pousse k'i ka troisième mandat kɛ olu dɔw yɛrɛ ma hali deuxième mandat kɛ kuma ma se saba ma e saga den ka marifa ci i denw na ka marifa ci i somɔgɔw la si moi je suis à la place de peuple sénégalien on va chasser Macky Sall parce que c'est un assassin il a tué plus de 100 personnes pour plus le laisser au pouvoir. Macky Sall n'est pas droit de rester au pouvoir. Il faut le chasser. Parce que c'est une esclavage. C'est une esclavage. Macky Sall n'est pas mérite de rester au pouvoir du Sénégal. Il faut le chasser, le peuple sénégalien. Parce que Macky Sall, c'est une mouton. Macky Sall, c'est mouton. Il faut le chasser. On est bien boulot qu'à Sénégalais ou nie. Anga Macky Sall la djebbi jatire ba kambi akabo hakili made. Bara jugu kofle, fendon balia kofle. Kika bara jugu ke la fiata kambi a fasara iko gaw fato. Moro keme au de bana. Moro keme au de fanga no fe. Diyan be ban mama sa kono na fema. Mais ni te kodon ibe son ko be ma diyan denya no fe. Macky Sall beta mun fo lahara. Macky Sall beta mun fo alay. Macky Sall nous betu nyada kira kan ka tu nyada alikabaka. Fleni fanga no fe. Peuple ko tout fait. C'est pas grave. Kuno keri fait. En wadu taya population keri fait. Wadu ma foi boala mi farami do kaso la foi. Et ka président gagné. A tout sera mourema e kono ko te sigi. Ko bi sigi fanga la. Ninte bagante nyai. Mais fembe yeli la ninte feminda kono. Ne de ya foi ras balaira du l'homme tranquille depuis Paris. Ni en bolo ni sur notre lebe ni en dadu ko la la be barka do ko la. Nya fwa ouye nko Macky Sall be bo da fitini fe abe bo afe anatolado nye ni fwa be sankele bon ko sara deyin nko abe bo da fitini fe mo ko ba kuma suruku bodo na be koro abe je Macky Sall ale kera samia boy ale ta chena pew akra bas la muso sagoyi mo keme ayo de fa Sénégal kono o kanga to Sénégal fa ngala droit de l'homme mo tout da doni diam mo tout da dona parce que Macky Sall boluka barala Macky Sall yo oluka gouverneur de ni Ousmane Sonko nana Sénégal be président yere so ni Ousmane Sonko nana Sénégal be sega dambe kono ni Ousmane Sonko nana Sénégal intérêt o de be blafin be sans fait o mandi kafiru yi
Kafiru olu be fa anga tolu bulu komi jon. Olu bu sago ke an anga nan sago ko la. An an bulu la fɛn bɛ olu de taille. O de be kafiru kuna. An anga dugukolo bɛ olu de taille. Ala olu dila menuisier ya an genge. O de be kafiru kuna. An bɛ min ɲini Sénégalais fait. Le peuple sénégalais pour plus rentrer à la maison. Il faut sasser Macky Sall. Macky Sall n'est qu'à dégager. Il n'est pas mérite de rester au pouvoir parce qu'il a tué le peuple sénégalais. Il a tué le peuple sénégalais. Pour ne pas les laisser, Macky Sall. Négociation zéro. Pour ne pas les laisser au pouvoir, il faut les sasser. Non, mais non. Anga Macky Sall l'a dit. Fanga non fait. Ah, l'a dit. Jatigeba n'a ka garde corps kampi akabo hakilma. Jatigeba n'a ka chef de tamazor kampi akabo hakilma. Président de Flene. Avec qui d'un kata wolaje. Ni mogote na ka so jeni. Ni mogote na fara. Sécurité mimba bulu a dalento olu ya. Sécurité mimba bulu olu yere sranendo. Macky Sall sabe que ni ye couple la kono abe mo. Ni ye belef la kono be abe mo. Président Kountrou a Flene kuluba palela. A mase ki da, a mase ki sigi. Jatigeba kambi akabo hakilima. Fanga sera nima. Ne ya fo depuis kunu. Nkika bla lafia ba kofe. Ne ya fo depuis kunu. Nkoni be ko kalama. A bla. Iye war munu sunya Sénégali. Ebo don lafia kono. Meni ala ye mogo da ta tien kama. Ibe kala iki nyaturu kalala. Macky Sall, en tant que ye joli bon Sénégalais, ne e ta tienne. Peu. Fanga mana joli de bon. O fanga te do da la tuguni parce que hadamaden nin ka bo ala bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i mana mɔgɔninfin faga o i ta tiɲɛnen de e tɛ kɛ mɔgɔ ye tuguni Macky Sall ka fanga tiɲɛna pewu hali ni Macky Sall y'a ka mandat dafa mais Macky Sall tɛ se ka sigi Sénégal tuguni hali n'a ka mandat dafara a tɛ se ka to Sénégal tuguni n'a tora Sénégal a bɛ taa kaso la fanga nɔfɛ n'i kɛra président ye hali tile kelen a tɔgɔ tɛ bɔ i la fo ka taa diɲɛ dugukolo minɛ kɛ surtout n'i ye baara ɲuman kɛ komi Assimi. Ni ye baara ɲuman kɛ comme Thomas Sankara. Ni ye baara ɲuman kɛ comme Modibo Keita. Ni kɛra président hakili kelen. A dawula tɛ ban, a tɔgɔ tɛ ban, a papaga tɛ ban. Garde corps bɛ d'i ma, wari bɛ d'i ma, so bɛ d'i ma, fɛn bɛɛ bɛ d'i ma. Mais sagaden a t'a faamuya. Ni ye waatini fitini yɛrɛ kɛ présidenya la. Ka présidenya bila, i b'i diya o de la ka tɛmɛ n'i bɛ présidenya kan. Mais o tɛ foyi dɔn. François Hollande y'a fɔ dɛ. Ko ni ye waatini fitini k'a la, k'a bila. K'i b'i diya o de la parce que i tɛ baara la o i ye fitinin k'a la dɔrɔn k'a bila i b'i ka sara ta i b'i diya i bɛ taa yɔrɔ min ka di i b'i ka vacances kɛ ka t'i sigi dossier kunna fo k'i ɲakili fila ci o t'a la tuguni k'i sigi dossier kunna bofara la papier bɛɛ kana d'e ma i k'a signer ka si ɲɛna ka jɔrɔ ka hami o si t'i sɔrɔ tuguni i kɔrɔ cogo bɛ ɲa mais anw farafinna ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ninnu Macky Sall n'a ɲɔgɔnna Bazoum ninnu a bɛɛ jɔnden ni sagaden foyi t'u kunkolo kɔnɔ. Macky Sall ka mandat fila in kɔfɛ n'i tun y'a bila lafiya b'a kɔfɛ hɛrɛ b'a kɔfɛ i filɛ nin i bɛ fanga la bi jatigɛ bi k'a ka bon hakili ma i bɛ fanga la bi mais dumuni n'i y'a kɛ i t'a dɔn yɛrɛ ko i ye dumuni kɛ président Kountrou o de b'a ka palais kɔnɔ jatigɛ b'a kan kulu sera cɛncɛn ma baara banna pewu président Kountrou a bɛ palais kɔnɔ filɛ a ka garde corps y'a la. Mais c'est fini. Président Kountrou de Flene palais kono ta siranen ba. Aka garde corps siranen ba. Jatiga bu kambe aka bo hakilima. Fanga siranen ma. Ni kodombali denyate. Mais fembe yele nunu na nyinte femme da kono galo koye malo ni tachnya de bilay. Nye ni mfombe segin ka fo kuma bele badu. Na kadi mɔgɔ min kɛ ala fɛ n'a mande kana kɛ ala fɛ ala de tiɲɛ ye. Ko bɛɛ bɛ laban ala de tama. Galon koye malo de tiɲɛ koye hɛrɛ de. Nous y a Afrique qui est k'a di français ma qu'Afrique on tonyo k'a di français ma ou julangolo be France c'est que ni français bi ke présent o ba so atlali ka ko bela ni français bi ke Afrique nyamogo o tlali ka ko be de la o be so ki ta ki siki ko Moussa Mara fla mana nu fle anga an tege di français ma français be ka an fa be ka an ba fa be ka anga dugu jeni Moussa Mara kodon bali ala jugu bonema wolo nunu ko anga tan tege dan jugu ma. Ça veut dire que peut mourir fin que président est au tlala et qu'à cola et c'est qu'à tirer chitouni au bêta qui blania moyala. Macky Sall nous betende. Ambe doit que à la kahina ou là. Nous connaissons bien ministre Sénégal population fait au kana sigi tout connaît.
n'a ye nin to yen bila a bɛ troisième mandat kɛ n'aw donna so kɔnɔ nin bɛ troisième mandat kɛ parce que n'aw bɔra tuguni a b'aw faga Macron y'o de f'u ye Macron y'u bila o de la a kɛra Niger a kɛra Tchad a kɛra Sénégal Macron de bɛ ka ninnu bɛɛ bila la n'u bɔra a y'u faga ni peuple bɔra k'u t'aw fɛ a ye marifa ci u la n'a y'u faga o tɛ bɔ tuguni o la a bɛ to jamana kɔnɔ France b'a sago sɔrɔ la question est là mais an b'a ɲini Ala fɛ Ala min tɛ ji tɔnɔ la Ala Macky Sall halaki Ala Macky Sall ta tiɲɛ Ala Macky Sall faga nin semaine kɔnɔ o y'anw tɔɲɔ Afrique danjugu fɛn fɛn bɛ Afrique jamana kunna a bɛɛ faga Afrique denlankolon fɛn fɛn bɛ Afrique kunna n'u tɛ anw ka hɛrɛ fɛ n'u ka sira tɛ anw na u bɛɛ kɔ jɛni k'u bɛɛ ɲɛjɛ u bɛɛ n'u muso n'u denw bɛɛ faga bi k'u bɛɛ faga ka bɔ an da la ka Asimi ɲɔgɔnw ci an ma Afrique ka segin a danbe kɔnɔ Bazoum lagasaden a yɛrɛ ka sɔrɔdaso k'o lagosi sɔrɔdasiw ɲɛna non ni ne ye sigi ka Niger lajɛ quoi dusukasi de bɛ ne faga c'est à dire que Niger banna de pewu président ka t'i sigi ko se min bɛ jadi terrorisiw ye k'a ta ale ka sɔrɔdasiw ye ko terrorisiw bɛ se min na k'ale ka sɔrɔdasiw tɛ se o la ko terrorisiw ko bɛ se min na k'u bɛ se baara min na ko bɛ se cɛsiri min na ko nafa min bɛ terrorisiw la ko barika min bɛ terrorisiw la k'o t'ale ka sɔrɔdasiw la k'a ka sɔrɔdasiw la gosi k'a di terrorisiw ma an ye nin fɔ depuis kunun ko Bazoum ye terroriste de moi je dis ici combien de fois a photo bɛ a bɛ terrorisiw nɔfɛ a m'a validé o don ko barika min bɛ terrorisiw la k'o t'ale ka sɔrɔdasiw la mais Niger Ala Niger population k'u hakɛ to dɛ terroriste de bɛ Niger kunna k'a ka sɔrɔdasiw lagosi k'a di terrorisiw ma maintenant an bɛ ka taa an bɛ se n bɛ bɔ yen an bɛ na CDR mɔgɔw la ne balimaw CDR mɔgɔw u ye maliyɛn den bɛɛ kuma sulu CDR mɔgɔw u y'u ka kabila kuma sulu CDR mɔgɔw u kɛra yoko fila ye o kɛra u ba sinamuso sago ye CDR mɔgɔw ni mɔgɔ tɛ kɔ dɔn a man ɲi dɛ bilayi ni mɔgɔ kɛra saga ye i ye saga de ye foyi tɛ kunkolo kɔnɔ ka miiri n'i bolo bɛ mɔgɔ da kɔnɔ kana sama n'i y'a sama a bɛ tigɛ n'i tɛgɛ bɛ mɔgɔ da kɔnɔ i y'a faamuya b'a la i ma jigin sabali u bɛ ka dɔ fara cɛ kungo kan k'olu taara i y'a faamuya la Suisse Genève ko droit de l'homme mɔgɔ ka saisie bɛ yen k'u taara plainte de Touré kama droit de l'homme ko yɛrɛ ye tiɲɛ ya nin yɔrɔ don i b'a ye k'u tɛ kodɔn nin yɔrɔ don u kɛra ɲuguntan fɛn ye Afrique jeunesse bɛɛ ɲɛkɔrɔ droit de l'homme min bɛ k'aw faso ci droit de l'homme min bɛ k'anw faga droit de l'homme min bɛ k'anw ta tiɲɛ k'olu bɛ taa plainte dɔ ye k'olu ka sariya tigɛ ni barika tun bɛ droit de l'homme na sisan b'a sɔrɔ o ye Asimi Bo ye mais danga de bɛ CDR mɔgɔw kɔ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ aw ka gidi ne y'a fɔ k'a bɛ san 20 de kɛ kaso la aw bɛ ka dɔ fara a ka kaso kuntagala kan aw bɛ ka dɔ fara a ka kaso kuntagala kan se t'i ye waati min na o ye sabali waati ye se t'i ye waati min na o y'i majigin waati de mais se tɛ aw ye aw dɛsɛra ka marche kɛ Mali kɔnɔ aw dɛsɛra ka Sahara sa nɔfɛ Mali kɔnɔ aw dɛsɛra ka taa kasobonba dakari aw dɛsɛra ka paga kɛ Mali kɔnɔ k'aw t'aw yɛrɛ ma k'aw bɛ taa droit de l'homme na droit de l'homme de ye Mali bila ye yan droit de l'homme de bɛ Mali balo wa droit de l'homme de ta ye Mali ye yan droit de l'homme yɛrɛ est-ce que tiɲɛ don wa o ye Afrique jeunesse bɛɛ kuma sulu i m'a ye mɔgɔ ma taa i m'a ye mɔgɔ tɛ CDR kɔnɔ tuguni wa mɔgɔ min tun b'a kɛnɛ ka tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 kan mɔgɔ minnu taara k'o bɛ taa Suisse Genève mɔgɔ 5 olu de t'u jɔ o yɛrɛ o ni fɛn bɔra k'u gɛn ka bɔ yen k'u ka taa ka bɔ yen k'u ka taa ka bɔ yen k'u bɔra dugu jumɛn na k'u bɔra Mali la ko Asimi ka dugu o ko si k'u ka taa ka bɔ yen fɛn fɛn ye dɔgɔyama ye ko ka ɲɛsin Mali ma k'olu ta t'a la dɛ parce que n'i ye Mali dɔgɔya dɔrɔn ko n'i ka ambassadeur bɛ Mali kɔnɔ ko Asimi b'a refilɛ ka taa n'i ye Mali dɔgɔya dɔrɔn n'i ka ambassadeur bɛ ko Asimi b'a gɛn k'olu tɛ fɛ o ka ambassadeur ka bɔ Mali o ka ambassadeur ka bɔ yen parce que n'i taara droit de l'homme na o savent que a jamana bɛɛ ka ambassadeur bɛ Mali kɔnɔ olu fana y'u gɛn a kɛra u bolo kuma sulu ye droit de l'homme ko tiɲɛ tɛ mais ni foyi tɛ mɔgɔ kunkolo kɔnɔ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ka taa dɔ fara u ka malo n'u ka dɛsɛ n'u ka tɔgɔ tiɲɛ ni fɛn ninnu kan masa maliyɛnw aw ma se ka marcher Mali kɔnɔ aw ka sa walima aw ka balo aw ka gidi nɔfɛ 2017 anw ko n'a minɛna anw bɛ sa nɔfɛ 2017 a ma se ka minɛ dɛ ka bɔ Bamako senu fo Carrefour DG na bɛɛ kɛra hadamaden ye an y'a sauvé a ma se ka minɛ mais cɛ ta tiɲɛna
dɛmɛ cogo t'a la ala y'a halaki mɔgɔ tɛ se k'a dɛmɛ ala ye mɔgɔ min ta tiɲɛ mɔgɔ tɛ se k'o sauver dɛ e wa bɛ kule ka dɛsɛ pa paga a mana bɔ ture sago la don min a b'a bila Mohamed Ali Bathily ni Kasum Tapo jɔn b'u yɔrɔ dɔn bi Mohamed Ali Bathily ani Kasum Tapo jɔn b'u yɔrɔ dɔn o ma kule ka sɛgɛn ka na ɲɔgɔn sɔrɔ faransi yan an y'u gɛn Olinɛ Faye la olu bɛ min bi a jigi dalen tun b'olu minnu kan olu ma se ka ko bɔra sa ka kɔ la droit de l'homme mɔgɔ de bɛ se ka ko bɔra sa ka kɔ la mais ni mɔgɔ ta tiɲɛna i bɛ sɔn ko bɛɛ ma kɛra kumasulu ni malo sɛdɛn mɔgɔ bolo ne y'a fɔ aw ye n ko barika de bɛ anw na an bɔra arasa kɔ dɔrɔn a kɛra samiyɛbo ye an bɔra arasa kɔ dɔrɔn jama bɔra kɔ an bɔra arasa kɔ dɔrɔn a binna an bɔra arasa kɔ k'a kɛlɛ a ta tiɲɛna a tɛ don da la tuguni parce que anw ye halaladenw de woro t'an denw ni arasa ko bannen ni arasa ko donna da la i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya ale ta banna pewu ma da i la o ka fisa n ka da i la ka tila ka tigɛ i la arasa ko banna a sɛdɛn mɔgɔw n'aw tun b'a dɔn ko nin bɛ kɛ malo ye aw tun tɛ taa n'aw tun y'a dɔn ko nin bɛ kɛ kumasulu ye bi la aw tun tɛ taa mais quelle honte droit de l'homme ko yɛrɛ ye tiɲɛ ye an y'a fɔ aw ye ko an bɛ 20e siècle de kɔnɔ droit de l'homme tɛ yen ni droit de l'homme ko tun bɛ yen i kɛra nin kɛlɛ filɛ sen na dɛ Poutine bɛ k'o tile k'o bunte mun bɛ yen ni droit de l'homme ko tun ye tiɲɛ ye mɔgɔ 100 ni kɔ de fagara Bonni a kiri bɛ min droit de l'homme ko ni tiɲɛ tun don an balimaw sara faransɛw bolo dɛ a kiri bɛ min Américains y'an faga ye a kiri bɛ min an ye faransiw minɛ terrorisiya la Mali kɔnɔ o ɲɛnama b'an bolo ye kiri bɛ min mais danga don ninnu kɛra danga safinɛ kunbaw de aw kana ta dan ka taa plainte don susi dɛ a ye taa plainte don hali lahara pa paga wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ a tɛ bila bi a tɛ bila sini a ko bube ma sa an ye bube faga de a bɛ na n'o dalilu de n'a ma na n'o dalilu a bɛ bo kasa sama fo k'a nugu tigɛ foyi tɛ se ka bila n y'a fɔ aw ye yan n ko aw bɛ panpan min na a bɛ cɛ kungo gɛlɛya a bɛ jugusagoya min na a bɛ cɛ kungo gɛlɛya mais aw tɛ mɔgɔ kuma mɛn o Zanbe Konate bɛ min bi Zanbe Konate lɔgɔcila in a y'o y'a nɔgɔlen ko gawo fatɔ yuguyugu feerela in arasa minɛ waati Zanbe fana n taara arasa fo kaso bonba la Gidi ko an ka bɔ Gidi ko an ka nin kɛ Gidi ko Ture binna kan Gidi ko an kana Ture ka fɛn publier tuguni ne ko Zanbe bilahi n'i bɛ ko kalama i man ka nin kuma sugu ninnu fɔ arasa bɛ kaso la tɔɔrɔ de b'a kan a dɛsɛra a t'a dɔn a bɛ min kɛ o mana kuma fɛn fɛn f'u ye a minɛ komi ni denmisɛnnin ye kuma fɔ mɔgɔ ye kana ta ka baara kɛ n'a ye a to kaso kɔnɔ ye kana bɔ n'a ye ni arasa ko i ma n'i taara nin fɔ a fɔ aw ka bureau kɔnɔ mɛ kana bɔ ka video kɛ Zanbe y'i to panpan a Gidi ko n ka nin fɔ Gidi ko an kana Ture ka fɛn publier Zanbe bɛ ka ɲini Bamakɔ bi a ka ca ni kalo kelen ye mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn anw b'a fɔ a ma ka Zanbe kuma tɔgɔ ye ko Zanbe Konate lɔgɔcila min bɛ arasa nɔfɛ ne y'a fɔ n ko se tɛ e ye e bɛ luwanse de la Bamakɔ dɔgɔci filɛ nin o tɛ marché tuguni mɔgɔ bɛ saribɔn de mɛnɛ ani gazi de bɛ marché Bamakɔ tuguni lɔgɔci ninnu tɛ marché e ka taa don nin jɛkulu kolo in kɔnɔ aw ka hakɛ to dɛ mɔgɔ ɲɛnamaw b'a kɔnɔ e ka taa tugu arasa kɔ barika tɛ mɔgɔ min na ka tila n'a fɔra ko Zanbe ninnu de kɛra CDR kumada ye baara banna o k'anw to yen ninnu tun tɛ ye yɛrɛ mɔgɔ dɔ bɛ kuma na bi an to ninnu yɛrɛ dɔn n'a fɔra ko ninnu de bɛ ka na bi mais mɔgɔ tɛ yen ne ko Zanbe ma k'a k'a ko sugu dabila ani sariya tɛ bɛn sariya b'a kɔnde n'i taara cɛ lajɛ kaso la n'a ye min fɔ kana na lakali nin ko sugu ninnu dabila a bɛ cɛ kungo gɛlɛya de Zanbe tora panpan na komi tinɛni wa Zanbe bɛ ka ɲini Bamakɔ bi a ka ca ni kalo kelen ye mɔgɔ si t'a yɛrɛ dɔn mɔgɔ si t'a kumakan mɛn tuguni denmisɛnnin harakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini a bilanta bila tasuma kami de ma d'i ma a bilanta bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na ne y'a fɔ k'i ka nin ko sugu ninnu dabila i ma ban bi a filɛ nin i ka so juru yɛlɛl'i la dumuni bi ka ka gɛlɛn n'i bɔra bi k'i bɛ baara kɛ i bɛ minɛ ka t'i bila kaso la a dogolen bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi dɔw yɛrɛ ko k'a taara f'u ka dugu la nin tɛ ne k'i yɛrɛ mago sa arasa mago tɛ mɔgɔ la a tɛ wari di mɔgɔ ma a tɛ mɔgɔ dɛmɛ a ka sira tɛ mɔgɔ la aw bɛ nin kɔ ten mɔgɔ min bɛ taa ɲini na arasa kɛlɛ tun tɛ foyi ye ni wari ko tɛ ayiwa wari bɛ sɔrɔ hali a nɔfɛmɔgɔw k'olu dɛmɛ arasa nɔfɛmɔgɔ jumɛn bɛ n'a kɛra fɛn ye arasa nɔfɛmɔgɔ jumɛn bɛ n'a donna da la Faransi visa b'a bolo hali kana n'a nɔfɛmɔgɔ dɔw ka profiter Faransi a ma kɛ a ko k'a yɛrɛ kelen pe mɔgɔw k'a d'ale ma mais ale tɛ se k'a di mɔgɔw ma n ko Zanbe ma dabila n'i m'a dabila kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ n ko Zanbe ma to yen n'i m'a to yen i bɛ taa kaso la Zanbe ye fan bɛɛ kɛ Sɔlima kɔni Gidi ko k'an k'a fɔ ta
n taara gidi lajɛ kaso bɔnba la nisɔndiyalen don a tora gidi ta la gidi bɛ tiɲɛ kan an ye sebaya sɔrɔ ture binna an kan de a donna ta kalo kelen bi an bɛ ka zan bɛɛ ɲini mɔgɔ si t'a yɔrɔ dɔn kalo kelen mɔgɔ t'a dɔn zan bɛɛ bɛ yɔrɔ min na i ka baara filɛ nin ka tiɲɛ jɔn de bɛ muso n'i denw balo kalo kelen mɔgɔ t'a kuma kan mɛn tuguni mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ n'an bɛ ka taa an bɛ se barika de bɛ anw dala kan na anw ni ala de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an tɛ bin mɔgɔ kan dɛ an bɛ tiɲɛ de fɔ anw tɛ mɔgɔ ye ten ka bin kan kuma fɛn fɛn mana bɔ anw da kɔnɔ bile haki don kuma fɛn fɛn mana bɔ anw da kɔnɔ gɔn tɛgɛ don kuma fɛn fɛn mana bɔ anw da kɔnɔ tan don kelen t'a cɛ bile haki an b'o de fɔ n'a bɛnni maaw don n'a ma bɛn mɛ salamu zan bɛɛ bɛ ka ɲini bamakɔ bi dɛ zan bɛ kalo kelen mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn nkalon kɔ filɛ